donna ɲɔgɔnna ɲinan koyi wa mɔgɔ b'i yɛrɛ faga ka fɛn expliquer u tɛ foyi de faamuya la qu'est-ce que cela veut dire ça hey tɛ sabali ba i ɲɛ tɛ nin na wa ne bɛ nin kana 3 jours bɔ n bɛ ka nin fɛn kelen expliquer denmisɛnninw ɲɛna fana k'a lajɛ dɔɔni sa mais o fana tɛ fosi dɔn e fana bɛ classe min kunna e ɲɛ t'o ekɔlidenw na wa non ko Sisoko bɛ k'a ko de wa a bɛ k'a ko a bɛ na n sɔrɔ yan bi Yadi ta tevi. Ni ɲɔgɔn cɛ. Mun kɛra? Ne ma cɛ o. Soso bɛ ɲini k'an fa ɲɛgɛn kɔnɔ. Ko soso wa? Cɛ Bamakɔ soso ko in tɔ n b'a f'i ye cɛ. Ma se ka cɛ. Cɛ Vandrota e yɛrɛ pressé don. Bon bɛ update kana. Kira ne est-ce que e yɛrɛ ko heure sera? E bɛ deli ka ko ni heure la ka bɔ. Non n bɛ taa ci dɔ la o. Mini. A bɛɛ de Ala cɛ ni min méfier na bi. Ala ka ne muso bɛ ne tɛ se ɲɛ. I kɔrɔmusonin tɛ se ka min fɔ ne ma i t'o fɔ. Baba la o. Ne cɛ ka bɔ bi. Ne cɛ ka bɔ. Ne ka bɔ. I ka bɔ bi. E jɔ n ka labɛn. A jalen t'i la. N labɛn sa ka taa kari mobili la ka taa. O ko sɔn ka nɔgɔ an ɲɛ dɔn sisan. Fa tɛ Bamakɔ musow la a bɛ se ka favori caché ko bali wa. Ala. Ja i b'i cɛ sɔn dɔn koyi. Ko n b'a jogo dɔn sa n'i ye Sisoko in na don o don bɔli ko b'a fɔ. N'i y'a kolen ni heure la dɔrɔn a taatɔ don dugu kɔnɔ. A bɛ k'a dɔ ye bi a to yen. A m'a fɔ ko soso y'a bali ka ko ɲɛgɛn kɔnɔ wa? Diɲɛ don o don ne bɛ soso fagalan 2 de minɛ ɲɛgɛn in kɔnɔ. Ala sa o tuma soso fagalan ko kuma tɛ kɛ ne ɲɛna yan don o don wa? Sisoko ka ko kɔni a to yen sa an b'a bɔ ɲɔgɔn na bi o. Ka d'a kan dakun dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'a m'o ɲɛnabɔ a tɛ bouger bi o. A bɛ n dɔn. A bɛ n dɔn a b'a tugu la. A ka damugura Sisoko de bɛ ne nɛgɛ k'a bɛ wari di don o don. E b'a nin man ɲi e b'a to yen a ka bɔ o kan. Ala sa n k'a tɛ bɔ bi sa n sigilen b'o de kama yan. Sisoko kɔni. Cɛ Sisoko. Sisoko. Wa n bɛ na sa. I tɛ nin teliya ne ye de wa? I tɛ to a fana k'a labɛn. Bɛɛ t'a ye ko ɲuman ka di i ye dɛ. Aya ne tɛ hinɛ minɛ quoi bɛɛ ne ni Ala cɛ ɲinan 31 na la. Ɲinan 31 na quoi. A bɛ baara siri la ka bɔ hali tɛ kuma la. Sabali sa. I tɛ ka dépense ta. A nɛgɛ ɲɛ la an na se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ. Ne t'a nɛgɛ. Ale ka ko ni min cira a kunna don min o de bɛ kɛ. Cɛ bɔ ka na sa. Ouais. Min man cɛ kɛ. Mon. Bébé i jɔ fɔlɔ Sisoko. Nam. N'i bɔtɔ de ya. N bɛ taa kana n m'a fɔ n bɛ taa kana. An ka soso fagalan sɔngɔ d'a ma bari ne tɛ segin kuma dɔn. Soso fagalan sɔngɔ. Awɔ. Cɛ. A ko juguyatɔ don sa dɛ. Ne ye wari min d'e ma dun. O bɛɛ ma don soso fagalan na. E b'a dɔn soso fagalan hakɛya min bɛ n mɛnɛ su kɔnɔ. Ne bɛ 2 minɛ ɲɛgɛn kɔnɔ. Cɛmisɛnninw ka so kɔnɔ 2 bɛ jeni ye. Npogotigininw ta kɔnɔ 2. I ba fɛ yen 2. An yɛrɛ ka salon ni soɲɛ kɔnɔ 2 bɛ don a bɛɛ la. Bon a taa nasɔngɔ tɔ in na sa a taa nasɔngɔ tɔ la. Nasɔngɔ tɔ tɛ yen dɛ o tɔ dan ye sini ta yɛrɛ ye. K'o tɔ tɛ yen wa? A tɔ dan ye sini tile 1 de ye. D'accord i yɛrɛ k'o fɛn kɛ sa n'a ma ɲɛ k'i bɛ baara la e fana tɛ baara la wa? Sisoko i kɔni ka sabali sa. E yɛrɛ b'a dɔn anw bɛ kɛrɛfɛta sɔrɔ mun na o ye cours domicile ye. École sara sisan a ma mɛn. Parents d'élèves yɛrɛ ma tila u denw ka cahier sɔngɔw ni sagi sɔngɔw juru sara la fɔlɔ kuma bɛ cours domicile ma. Ne hakili la mɔgɔ kɛ kun de ye k'i muso don tubabu baara la ni fɛn t'i bolo don min na a ka ɲɔgɔn dɛmɛ. E t'a don école la wa? E t'a don école la? Ne m'a don école la n'a ka di ne ye a bɛ bɔ baara la. Ne muso tɛ. Ne muso tɛ wa? Bon cɛ i yɛrɛ k'i débrouiller ko o fɛngɛ vraiment tu travailles. Ɲinan yɛrɛ ne tɛna se k'a masɔrɔ ne m'an ka programme fɛ yen o don wa? E ka programme ya? Je suis tellement chargé que ne t'a masɔrɔ. E tɛna charger cogo di? Ne école karamɔgɔ tila taara anticiper la a tɛna charger cogo di?
Ama ɲɔgɔn kɛ ka taa wa? Sogo tɛ sabali ba. C'est so. Idée for hey. Ne bɛ ɲininka la sa e de la ka service duman jumɛn mɔgɔ tagalen anticiper la. C'est que le corps enseignant. Et n'an ka yɔrɔ man di bɛɛ ti taa. D'accord, c'est clair. Eh bébé, taa boutique ni na ko kɔrɔbɔrɔ kɛ ka fɛn di ma, so fagalan di ma. Ne nana ma sara. Ah bon, an ka tɛ sɔngɔ. Tɛ sɔngɔ wa? Et puis wari kɔrɔ min kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ. I m'o di Cɛ fana i sirilen bɛ ten hali kamalen ɲuman t'i bolo min bɛ se ka den san. Ayi ko jeune diplômé sans emploi a dɔw bɛ kɛ vieille diplômé ye. Chef du mec la sa dɛ. Bon fɛ taa boutique na sa walayi taa boutique na. Wari tɛ yen walayi taa boutique na. Non n b'a bɛɛ sara taa boutique na. Awɔ. Kana to yɛrɛ bɛbɛ ala sa mais n bɛ kelen f'i ɲɛna quoi. I ka kamalenya jala na. A bɛɛ ni n ba cɛ ɲinan 31 su bɛ bɔ yan. Ko cogo di? Yari muso b'a sigi lafiya la. Non seulement ne ni n ka gow bɛ bɔ n bɛ tila. Ba bɛ la o. E hakili la ko an kɔrɔlen bɛ ko cogo t'an bolo. An fana bɛ taa an kɛnɛ mun dɛ. A bɛɛ ni ala cɛ e tɛ jeli bin sɔrɔ. Ko n bɛ taa da n'aw ma wele ni diya ye mɔgɔw ma wele san mana na mi la. Ne b'a di mɔgɔ mun wa ta tagala de ye koyi. Sɛbɛ ni waati a bɛ manamana ko kɛ e la. I b'i sɛbɛ kuma fɔ Sisoko ɲɛna a bɛ manamana ko kɛ. Bon a kɛra de. Ne t'an ka te ko la kɛ. E ta gɛrɛ na. N bɛ taa gɛrɛ na. Ayiwa n bɛ production na n'a ye te wuli ka na premier de a y'a mɛn. Premier. Awɔ d'accord. Sisoko ale fura dama bɛ tan de manamana ko dama. N'an ka fɛn dɔ arrange fɔlɔ. Wa a bɛ nin yaalaba in na i bɛ taa sɔrɔ hali sunkuruw t'a di a la yɛrɛ. Nka foyi tɛ ɲɛnabɔ so kɔnɔ a bɛ girin ka bɔ n'a yɛrɛ ye. Ne bɛ n ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ. M'a f'i ɲɛna i jɔ n ka nin bloqué fɔlɔ cɛ. Nin ye tileganfɛ te ye quoi. A fɔ nin ye tileganfɛ te ye. Nin bloqué ni te ma san dɔrɔn grain tɛ. Ah ouais. Hop. Délégué. Alors bébé. Ça va? Ça va. Yɔrɔ don wɛrɛ bɛ ko kura de kɛ. Cogo di? I tɛ don k'an wele so kɔnɔ. Tɛ y'a sɔrɔ Sisoko bɛ yen sa. Tu sais que tuma dɔ la. E laji de e bɛ taa Sisoko ye mun na? Non i sigi sa i sigi. Tɛ siran ɲɛ. Ɔ mais i cɛ ɲɔgɔn de tɛ wa? Cɛ a bɛ kɛ cogo di? Ça va? A bɛ kɛ cogo di? Cɛ Sadamu bɛ yan. Mun Sadamu? Te kɛ. A ma ɲɛnabɔ bi fɔlɔ dɛ. Cogo di? N ko ni Sisoko tun bɛ ɲɔgɔn na te ko de la k'a ka te san. Ko wari tɛ yen. N ko n'a ma te san te tɛ bila a kɔnɔ bi. N'a muso bɛ siran ne tɛ siran ɲɛ o. An b'o kɛ cogo di? Finalement e yɛrɛ t'a lajɛ sa. Cɛ yɛrɛ b'a dɔn cogo t'anw bolo. Awɔ e b'a dɔn cogo t'anw bolo. A ma taa butigitigi fɛ yen. Kɔrɔkɔrɔ fana kɛ. Awɔ. N bɛ fu ye. Mais n'i taara i b'i jɛ i bɛ charbon san dɛ. O kɛlen don ni charbon ye dɔrɔmɛ 5 ye i b'o san. An k'o fɔ ɲɔgɔn ye. O tɛ problème ye sa. Numéro 1 mɛna dɔrɔn a bɛ charbon san. O ye mun numéro 1 den nɔgɔlen ye. Taa an ka charbon san dɛ. O kɔrɔ bɛ nin sigi gɛrɛn na yan. Non i fana t'an faamu sa. Cogoya t'anw bolo e yɛrɛ b'o dɔn. Ni numéro 1 nana dɔrɔn a bɛ charbon san. Sans problème. Cɛ bi Sisoko in yɛrɛ. An bɛ numéro 1 kɔnɔ dɔɔnin quoi. A kɛnɛma gɛrɛnko yɛrɛ tɔ ma kɛ baara ye sa wa? Soso b'i ka kɛnɛma o b'i ka so kɔnɔ. An yɛrɛ ma Sisoko in de faamu quoi. Bonsoir. Ça va? Ça va? Ça va. Ça va? Ça va? Ça va? Ça va? Merci. Cɛ bébé sigiyɔrɔ di kamara ma. Ça va? Ça va? Somɔgɔw? Nse. Kamara i sigi sigi. Ko tɛ fɛ ka déplacer quoi. Ça va? Somɔgɔw? Oui. Ça va? Oui. Ça va? Ça va bien. Bien. Ça va. Ça va cogo di? Somɔgɔw? Oui, ça va. Nse. O tuma e ka baara ye sa. Seydou. A fɔ kɔrɔbɔrɔ yɛrɛ k'a ka te ni sukaro juru don an na. Ko Sisoko ka compte a b'a sɛbɛn o la. I teliya quoi. A b'a sɛbɛn Sisoko ka compte la. Comme? An bɛ te de juru ta la quoi. Non, ça va. Te de côté. Ouais. A y'o bila ne ka compte la. Kamara dongo dɔ bɛ ko yan. Non. Non. Voilà. Voilà, sans problème, mais la te sisan. Hey. Cɛ bɛ cogo di? Ça va? Cɛ ne tun y'a fɛ o don la n ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɛ e fana ma taa. Yɔrɔ jumɛn? Cɛ. Nin bɛ Soso de y'a fɛ yan. A bɛ kɛ cogo di? Soso bɛ fan bɛɛ sisan. N bɛ se k'o kɛ den ye sisan.
cɛ tɛ ka n jeliya sa Eh, sa ito. Eh, ite fifala mun? Ah? Fifala. e bɛ tɛ fifali mun Akan sa. i tɛ Fifala sa e sama ye. Akan. Awo fifala e sama ye. Kene ku ma ki ka bon fe service le mataw. Ah? Ah. Fifala sa. cɛ teliya sa Non, camarade. Ah? Ne ka mobili ye quoi? Dɔ ye mobili dɔ yira na ne ko ni camarade ni sɔrɔ a b'o san. Oh, ouais. N bɛ passer bureau la. Mobili kura bɛ sira la ka na. C'est bon, hein? Voilà. Non. Ah, ouais. N'o tɛ? Ah. A bɛ bɛn. N'o tɛ n'i y'o mobili ni sɔrɔ. N'i y'o sɔrɔ. Ah, il y a pas de problème. Problème foyi t'a la. Tiens. Ah. Bon, n bɛ cigarette san fɛn na. Non, camarade sigi ta e tɛ to baro de ma sa. Non, a ka ɲi sa. Ne bɛ to ka point jouer fɛn fɔlɔ fan fɛ mais e fana b'i sigi i bɛ baro dɔ kɛ. Ah, cɛ. cɛ délégué kana fɔ k'i bɛ nin nɛgɛ koyi don o don n'a nana a bɛ lɛn de kɛ tan k'a bɛ taa n'a plaisir na ka taa caman b'a wa ni o a kɛra nin na wa. Il y a pas de problème. n ka fifala n jan sa. Non, o de filɛ na. Ah. Bon, cɛ, délégué. Ouais. Donc, comme o don, ne bɛna fɔlɔ. Eh, i sigi sa camarade. Eh, a ka ɲi cɔ. Camarade, i sigi sa. mais mun de kɛra. Camarade, i sigi sa. Cɛ, bébé. Cɛ, soso ye dadigi k'a la dɛ. escroc ba de. Soso ye dadigi kɛ cɛ la dɛ. a y'a jɛ o. yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna ko nin cɛ ka ko man di n ye n'a dun nana tuma dɔ i b'a ka escroc de. Non, a fana bɛ bange koyi. n bɛ n dantigɛ ye bi ne t'a ka ko la n'a bɛ bange n t'a fɛ. Ah, ale bɛ paquet de di. Ah, ne bɛ paquet di. Ne t'a fɛ n bɛ min fɛ i yɛrɛ b'o dɔn. Cɛ o ye fana sa. Te ma mɔ. Te bɛ mɔ sisan sisan. Cɛ nana. i gɛn. K'an gɛn? Anw bɛ gɛn de. e ni ala cɛ. Aw hakili anw ka gɛrɛ y'aw ta si ye de. K'aw sigi sosokisɛ la da la yan. awɔ cɛkɔrɔba gɛrɛ wuli. An bɛ reçoit salon kɔnɔ de dɛ. cɛkɔrɔba o. kɔmi e bɛ jɔn t'i sɔrɔ. i bɛ taa bawalani minnu nɔfɛ wajibi tɛ olu ka t'i bila u ka. O tuma barokɛla foyi mana bi yan. Dɔ nana yan ko e Sisoko. A ye camancɛ in d'a ma. Camancɛ jumɛn? N ɲɛ tɛ sigiyɔrɔ la. O tuma kuma fɛ sosow k'a fa. A taara. O tɛna mɛn koyi. Ne ka da in kɔni mɛn yan. Ni cɛ o cɛ ko man di npogotigininw ye u bɛ sigiyɔrɔnin dɔw ma yan. Soso de bɛ poyi ka bɔ i b'a fɔ didenw. Bamakɔ soso ko ye. N ko walayi san tɔw la Bamakɔ kɔnɔ a bɛ fɔ ko ni nɛnɛ bɔra ka ban dɔrɔn ko sosow u ti bɔ. Ayi fo an yɛrɛ tun b'a fɔ ko nɛnɛ bɛ sosow kama ɲigi. Nka sisan nɛnɛ de b'a tɔ juguya. Ayi Bamakɔ goya kun bɛ kɛ sosoko in ye. Sisoko dɛ. N bɛ kelen f'i ɲɛna. Firifirininw ma pɔn fila tigɛ wa. Sosow laban bɛ kɔnɔnaw tigɛ. Lakina ni duguba jamana capitale soso de bɛ kɛ tan. Ɲɛmaaw ɲɛ b'a la. N'a politikiman wulila dɛ a ye n ta dɛ n bɛ kɛ maire ye dɛ n bɛ kɛ nin ye dɛ n bɛ carré dilan dɛ n b'a kɛ tan foyi. Sisoko i kan jigin dɔɔni dɛ. N tɛ kan jigin n b'a fɔ. N tɛ foyi la yan. Kɛnɛya min kan ka sabati jamana kɔnɔ fɔlɔ e ni ala cɛ don o don n'i ye maaw hakili jigintɔ ye sosoko la o y'a sɔrɔ su ko la ni dugu jɛra an bɛɛ hakili de bɛ bɔ a kɔ. cɛ Sisoko. ala jɛ k'i posé yan sa. ayi Bamakɔ sunɔgɔ wa e ko fugari bɛ se ka ɲɛ Bamakɔ kɔnɔ tugun wa hali sunɔgɔ bɛ san dugu min na ni ma sɔn o fagalan san i bɛ sunɔgɔ wa. Sisoko ye sigi dɔɔni sa. Sisoko a ka ko bɛ cogo jumɛn na sisan. Mun ko. Mun ko. A ka augmentation ko kɛ. Augmentation jumɛn. Salaire kɛ. Ka augmentation de salaire ka dɔ fara sara kan wa. Awɔ. Laji la o bɛ fara o kan cogo di. Dɔ bɛ fara sara kan ko maaw de kan ka kɛ baarakɛlaw ɲɛ ka dɔ fara sara kan. N'o maaw tɛ kan kelen fɔ. U tɛ kan kelen fɔ fana. O tɔn tilan bɛɛ. A tilalen don. O tilalen bɛɛ. N'i y'a mɛn adamadenw kumakan bɛ mɛn o y'a sɔrɔ a kan de fara n bɛ ɲɔgɔn kan. Ne bɛ taa n da fɔlɔ. ne ko e bɛ dugu affaire bɛɛ de kalama. Jaabi kɛ cogo di. a da bɛ fan bɛɛ. Gɛlɛya m'an bila o la sa wa. Nka sosoko in. cɛni e sigi dɔɔni sa. Ka n bɛ taa n b'a lajɛ ni sera ka dɔɔni sunɔgɔ. Barisa i bɛ don so kɔnɔ ani kɛnɛmana bɛɛ ye kelen. A bɛ kɛ cogo di. N ko Bamakɔ su dan de ye sisan k'a ta 4 heures du matin ka se 10 heures sɔgɔma. cɛ e lasi de sa k'i yɛrɛ yira i muso la. a sirannen ba de don. Sisoko ye min fɔ sosoko in ni cogoya ma ɲin'a la a ma ɲi koyi. yɔrɔ bɛɛ nɔgɔlen don. Fɔlɔ yɛrɛ an fɛ sabarabatigi dɔ bɛ na. Cɛ Usumani kana mɔgɔw lasiran sa.
C'est la police. Avant, vous savez quand on la trace, les pièces. Ah, Otmana, il y a il est là. Il y a là. C'est les gars pour tout qui va faire sinon. Ah, mais je vous. Am saka do sokona. Anga tra police unya kana makata armée de l'air sur sokona. Armée de l'air de sokona. So so ke. On nana ki tabla. Nana kanto e. A police u ba rappeler kana ma awa so so o le armée de l'air o be misilu chana. Ah, abito sokona. Ah. Mon frère, il donne à quel film on va rappeler que rien. Au Dagadana, on va rappeler son nom. Il y a pas ma quoi. Bon, allez. Ma bien là, ce sont nous, oui, à qui Canada. La Jacadou. Vraiment, la Jacadou. Jacamisement, toi, dis-moi. Eh, vous avez une galère. Hein? À boire à Jamou Zema. Eh, what means that? Elle a été éteinte. Ah, ma tête, ma tête. Eh. Bon, Jen Johnson. Non, il faut que quelqu'un finisse l'année, quoi. Bon, mec, me dit ma. Ce sont pour l'ensemble fanatique. Bon, mec, me dit ma. Que mais, au cas d'on est. Bon, mettez un frère pour l'ensemble. Voilà, 1000 francs, ça. Non, début, on aura négatif. D'accord, les 1000 francs d'ima, mais ni tiens, na senior reçoit, anaka war bien vous bere foulé. Ah, quand nous refoulé, et puis on a la chamante dans ma place. Et vous savez que pour ces dingen, tu sauves quoi du coup. Ali sinana ni be dama, no ma ja ka robla. Eh, mu de kera. Ah, bon, mon ami, vous ne va pas ça, ne kan na be. Les 1000 francs d'ima. Ça va ne kan na be. Bon, on va se parler notre peine. Ah, duka yin sosoko. Wala kala chomina. Leko ne min sorala. Ni bakini ti fo nyaw nyable. Ni ba bara la bi siro mu de doki sigi. Aselaram na sa fefe mi ma ki sa de ori. So so ra ko na kan ma adama de yare yake fe sa fa ni siro mu billa. Voilà, Abana. Bonjour. Bonjour. Non, mais attends. Mariam. Ah, Mariam, il vient à Chine 15h30. Chine, tu connais? À qui tu vas? Où Chine? Ah, par rapport à Chamoulo Stammer là. Oui, oui. Ni dois jouer. Ah? Ningue. Niwa. Ah, ni ba mu ne ro ko. Nda soro mbara. Oh, Chine ministre. Ah? Na mi na soro Chine. Ne be adongodo. Ngola wa. Ni ti foi kana na ngoni yake ne kishi so de mai. Ala ko no yake. Ha. Malabaga. Cha eba sunugala de wa. Cha bien blanc ça. Bien blanc, ma eba sunugala. Enta sunugo tugodi. Isu ko roba bi ni mo ko le bi sunugo. Non mon frère, kana ketin ça. Nana na nyaba sirom gloleli la. Hakla ngono borambe soro ka adresse la. Siromu inda fo o de tamanywa e. Como? Siromu ko balai la ka yala wa. Ah, o grada ma de siterni. Bon, ina kunyina bo. Voilà, nena kuyenga papier ko. Na tana na masunya ga. Nena kuyenga papier ko. Papier duma. Et puis man sigle bla. Ebe papier blanco. Ne denga wolo sebe fana ti anwa. Ah, e wolo sebe munye sini de ko. Ah, tinindwa. Brother dimi. Aha. Nga cha muye bla nata. Hey, ike sabari wa. O de fina be do mne ko. Ah. Mera ko nga jate mena na nipa kini awakini maxi. O ti fanya na ble. Ah.
ne be balon tan yoro law me mobile kono me je yoro ali don yoro la ne ga soro mbara berna cho ala ka ni somino la ay pali kono ndi soro nyi ay ala ka ne somola bo iya e togodi eni ala che ne ba fa kuma ka bo dabe kono fo aw ye joni ti meri mai wa ni ama soso mundo nokote wa ande soso gla aw ma soso gla ga aw de kanga again aw de kanga again kan isigia so fukala yɛrɛ mɛnɛ ne filɛ k'o sigi duguma tilegan fɛ tilegan cɛncɛlɛnce wala soso laban b'a gɛn ka bɔ jamana in kɔnɔ non cɛ mon frère vraiment ne tigɛra aw la quoi n tigɛra aw la yɛrɛ de cɛ i m'a ye dɛ i t'a to n ka tiɲɛ f'i ye wa fɛn min ye sosoko ye anw y'an se ka ko ye a y'aw se jumɛn kɛ dutigiw yɛrɛ sotigiw ka bɛɛ ka an k'a lajɛ dɛ anw y'an se kɛ dɛ an k'a lajɛ kɛ dutigi fara faama kan bɛɛ de kan k'a lajɛ sosoko in man ka kɛ batara ko ye nka ni aw wulila k'aw jɔ a bɛ dabila o san na wulila k'aw jɔ a ko maa si kana moto boli ni kasiki tɛ a tun bɛ kun maa da ka boli wa n'a ko ɲama kana ye maa min ka da la don a ti cɛ wa a ti sabali wa a fanga ɲinikan ka di n'a sɔrɔla ka ban nbari dɛ i bɛ ka kuma min fɔ ne ye faamu koyi ne ni e bɛɛ bɛ kurun kelen kɔnɔ i ka kuma in a bɛ kolo kan anw kɔni tiɲɛ na anw bila ma baaraw la nka degun min b'an kan an b'o dɔn ne bɛ min ɲini sisan an ka jɛ de aw minnu ye ayiwa dutigiw ye aw minnu bɛ ayiwa ni aw tɛ fanga bondaw la an ka jɛ an ni mɔgɔw an ka hakili fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ bamakɔ bɛɛ yɔrɔ min na bi bamakɔ ka di nka fɛn fɛn bamakɔ goya bi o y'a susu ko n'o tɛ tiɲɛna yɔrɔw b'a la ka labɛn dɛ yɔrɔ bɛ ka labɛn nka ni su tɛna boli yɔrɔw labɛnnen o ko kɔni ni ye maa o maa ye ko bana fɛ sumaya bɛ na ni ye maa o maa ye ko sumaya bɛ na n ko a bɛn ni ala cɛ o don ne taara bɔ n ka mɔgɔ dɔ ɲɛ n'a dɔn ko sisoko ka yɔrɔ wa sisoko ka yɔrɔ jɔn sisoko ka yɔrɔ attention ayi fan jumɛn fɛ soso tɛ yen bilen koyi o ta ye o ye soso di denw de ye o sisoko ka so bi fan jumɛn fɛ sisoko b'a fɔ cogo min na duwaɲɛ de don a bɔ ayiwa a ka soso min b'a ka yɔrɔ la ne ma taara n'a bɛ maa wɛrɛ ka yɔrɔ la bamakɔ yan e taara jɔn nɔfɛ sisoko ne taara ayiwa o ye ne yɛrɛ ka ko dɔ n dala n ka fɛn dɔ de nɔfɛ bɛ ko bebe ko bebe attention sisoko in u b'a fɔ cogo min na sisoko nimɔgɔmuso de ye bebe ye a muso dɔgɔnin de don n'i ye sisoko in ye i b'a dɔn wa ayi ne t'a dɔn ko duwaɲɛ dɔ don duwaɲɛ kɔnɔba dɔ de don n ma dɔn wa sisoko filɛ i kɔrɔ ne de ye sisoko ye e de ye sisoko ye ne de ye sisoko ye cɛ o kuma n ka cɛ kana siran e bɛ sunɔgɔ i ka soso in cɛla ka sunɔgɔ wa e ma ne nana e ka sunɔgɔ yan wa yɔrɔ n b'a kɔni tɛ ɛri ko fɔ anw ye service la o ka taa ɛri bɛɛ service la anw y'o haramu n'i tɛ sunɔgɔ su fɛ sɔgɔmada de fɛ u bɛ nɔgɔya dɔɔni wajibi tɛ i ka sunɔgɔ k'o waati wa sisoko ayi ne tɛ sunɔgɔ waati dɔ yalo kɔni i b'a dɔn ko soso gɛnni se bɛ ne ye ne ka du kɔnɔna ka sanu nka maa kelen ko de tɛ soso kɛlɛli ye ne y'i ka so ta dilan cogo o cogo kɛrɛfɛduw dun n'u ma sanuya yala sosow bɛ s'i ma dɛ tiɲɛ tɛ wa ayi o tiɲɛ ne ka problème filɛ sisoko i tɔɲɔ ne don a bɛn n'ala tɛ ne tun bɛ soso bɔrɔdɔ de k'a bɔ n b'a bɔrɔdɔ de k'a bɔ a tolen bɛ dugu ma maanifin bɛ taama kɛ i b'a fɔ ko payansi aya an ka wuli dɛ an ka wuli an bɛ fɛn o fɛn min na jamana in kɔnɔ n'an ma bamakɔ soso kɛlɛ fewu bamakɔ diya bantɔ don dɛ siga t'o la ne bɛ taa so fɔlɔ e bɛ taa ayiwa i kɔni an ka nin to a hakili la dɛ ne ye fɛn fɛn dɔn nin na min ye ne dabali ban ni su kola fitiri sosoko kuma bɛ daminɛ nka ni dugu jɛla i tɛ foyi mɛn sosoko kuma kɔni i t'a kuma o y'a bannen maa t'a kuma fɔ o y'an hakili bannen y'a fɔ an ka hakili to soso la n'an ma hakili to a la a bɛ kɛ dugu in goya sababu ye ayiwa baasi tɛ ne yɛrɛ ka du kɔnɔ ne bɛ fɛn fila de bɔ nasɔngɔ fila ne bɛ adamadenw ta bɔ n muso bɛ sosow ta bɔ banna a tɛ tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan ayi nin ko an ka nin ko to tan sisoko y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan ale ka sirɔmu in don ka yaala o si t'a fura ye koyi fo an ka bɛsɛya in ne sabatiya n'an ma bɛsɛya sabatiya an kana dan ka ayiwa sirɔmu don in na dɛ an ka sirɔmu ka min ɲini an koliji n'ala cɛ sosow u t'a to an na